n'i y'a ye an sigira yan Joliba TV News sigira fo ka se bi la kosɛbɛ ni télévision in Tolo a kelen de bɛ yan a kelen pewu de bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ la première chaîne d'information kosɛbɛ bon Tolo bamananw ko ten i bɛ se min na i k'o fɔ basi fana t'o la ayi cogo si la basi t'o la Tolo nin wagati in na n kɔni tulo bɛ ŋunukan dɔ la o ye ko maaw k'u kɔlɔsi ayiwa parce que nin waati in na Tolo ne ni lakanabaa caman ye baro kɛ kosɛbɛ bon i b'a ye ko Tolo tiɲɛ yɛrɛ la menaces de bɛ yen awɔ y a des menaces kosɛbɛ banbanciw ani bandiw ani minnu bɛ yen ni Tolo u bɛ jamana filɛ k'a ye n bɛ se ka fɛn kɛ fɛn tɛ bɔ a la ou bien n bɛ n yɛrɛ déguiser ka ni don min na ni min ka di ye n bɛ n yɛrɛ kɛ banbanci ye walima n bɛ n yɛrɛ kɛ bandi ye parce que an ɲɛ b'o de la sisan n'i taara Bamako kɛrɛfɛ dugu sisan san daminɛ in na Tolo e ka lajɛ wale minnu bɛ ka kɛ terroristes ni bandiw ni fɛn wɛrɛw fɛ a tɛ waati jan yɛrɛ bɔ c'est-à-dire Bamako dafɛlaw kulukorow ni a n'a ɲɔgɔnna caman bon Tolo c'est pour te dire que sisan mun tora maaw ka u kɔlɔsi lakanabaa minnu bɛ yen n'u bɛ baara la polisiw ni gendarmew ni gardiw n'a ɲɔgɔnna caman bon fo jamanadenw k'u faamuya nin waati in kɔnɔna na munna parce que Tolo sisan su mana se yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ polisiw walima gardiw ni bɛɛ bɛ bɔ ka patrouille kɛ bon e min bɛ yen n'e b'i ka moto sanfɛ walima i b'i ka mobili kɔnɔna la bon a kana kɛ yɛrɛ papier t'i bolo i ka papier ma dafa maintenant ne nana se lakanabaaw ma yɔrɔ i bɛ siran ko papier dafalen tɛ i b'a fɔ k'i b'i yɛrɛ ɲini o ye tiɲɛni ye bon tiɲɛni bɛ na nin yɔrɔ la sisan dun alerte dun dilen don suspects ka ca lakanabaaw u bɛ anw de ye u bɛ k'anw de kɔlɔsi bon ni e nana papier t'i bolo i ka papier dafalen tɛ bon o bɛ ɲɛnabɔ cogo min na o bɛ ɲɛnabɔ ten mais ka n'i ta kɛ ko lakanabaaw ye n bɛ boli n'i bolila déjà tu es un suspect nin yɔrɔ de ka gɛlɛn n'e bolila ka ban hali mototigi minnu n'u bɛna se polisiw ni fɛnw ma i b'a sɔrɔ u bɛ sufɛ u bɛ bali ka turu cɛ walima u b'a fɔ k'u bɛ boli ka taa ni viette t'i bolo fɛn wɛrɛ t'i bolo i jɔ kana boli e ni olu bɛ ka e de lakana mais n'e ko k'i bɛ boli bon la fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ni e ma taa i yɛrɛ don fɛn dɔ la n'olu ko k'u bɛ e gɛn o ye ko wɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnna caman bon yan'a ka se o yɔrɔ ma viette t'i bolo polisiw ni Mali polisiw ni population tɛ a ka nɔgɔn 200 a ma bɔ n da ayiwa Tolo a bɛ faamuya o mais contravention tɛ ayiwa Amadu ni viette t'i bolo bon e ka contravention c'est 3000 4000 francs 6000 o di cɛ don bon a bɛ ɲɛnabɔ tan a bɛ ɲɛnabɔ nin cogoya la bon Tolo kurusi ɲiginin ka fisa n'a jeninen bon n'i nana e ye ninnu ye dɔrɔn e y'i kɛ boli kan walima i ye dɔ fara moto boli walima mobili boli kan bon Tolo o bɛ taa laban fɛn fɛn na maa si t'a dɔn nin waati in dun Mali kɔnɔ yan Tolo lakanabaliya bɛ ka se hakɛ dɔ la faamaw u kan ka alerte c'est-à-dire stratégie kan ka yɛlɛma halisa parce que sisan capitale yɛrɛ de bɛ ka ɲini ninnu fɛ sisan capitale de bɛ ka ɲini ninnu fɛ sisan u bɛ ka tori ka gɛrɛ dɔɔni dɔɔni donc la population u ni lakanabaaw Tolo u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara kunnafoni ka di ɲɔgɔn ma baara ka kɛ o cogoya la n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma in faamuya parce que complicité fasugu dɔw bɛ yen n'o mana population ni lakanabaaw cɛ sisan tiɲɛnikɛlaw bɛ Ala k'an kisi k'an tanga de Amadu o yɔrɔ kelen in yɛrɛ la kɛ hali k'a sɔrɔ min ye muguko ni fɛngɛw ye olu si tɛ yɛrɛ min ye ni i ye finitigiw ye kaban min ye polisiw n'a ɲɔgɔnna ye ni e y'i ban k'i jɔ k'i boli k'a fɔ k'i sirannen de don wa a kɛra kun o kun ye sa n'e kɔni ma jɔ sariya sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la i ye sariya dɔ de sɔsɔ min bɛ wele ko RFI donc tempéré aux forces de l'ordre o kɔnɔna la n'u ye hali kɔfɛ n'u y'i minɛ
a bɛ se ka kɛ ɲangili wɛrɛ kuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ e bɛna fɔ k'i jatigɛra de a kɛra waleya o waleya kuma de b'a ban bon policiers fana bɛ t'u jɔ dibi min na k'o fana dabila u k'u jɔ yelen na aw ka fini finnen don aw ka mobili finnen don aw bɛ taa jɔ dibi la k'aw bɛlɛ dibinin na o fana ka bɔ dibinin na sinon o yɔrɔ in fana tolo dɔ bɛ fɔ ɲa ye dɔ bɛ fɔ ɲa cɛlakaw parce que lakanaba ale bɛ an bɛɛ de kama mais n'i taara i bɛlɛ dibi fana na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ finitigi kɔni i mana ale ye n'i balila la i bɛ siran jatigɛ ko don i bɛ siran sanko dibi la bon n'i bɛ dibi la n'u nana bali la u bɛ se ka siran mais n'a y'aw yɛrɛ yira dɔɔnin o yɔrɔ kelen in fana la o polisi kelen ninnu ne b'a fɔ ko maa gɛn yɛrɛ duguba in kɔnɔ yan an tɛmɛ n'o kan o kan ka dabila y'a mɛn o kan ka dabila n'a tigi y'a ban k'a jɔ kɔlɔlɔ de ka ca kosɛbɛ n'a tigi y'a ban k'a jɔ aw bɛ yan lakana kama de a y'a ka numéro ta taga minɛcogo caman bɛ yen nɔ don nataw kɔnɔna la walima aw ka kibaruya di a b'a kundala yɔrɔ min kan polisi wɛrɛw bɛ sɔrɔ yen ɲɛfɛlaw la a ye kibaruyaw di ɲɔgɔn ma dɔrɔn a tɛ boli kun bɔ a tigilamɔgɔ kɔ k'a sababu kɛ ɲugu bɛ ɲagaɲaga la wuli koyi a tɛ boli kun bɔ tolo ni e y'i jɔ c'est-à-dire hɛrɛ min bɛna o kɔnɔ hɛrɛ min b'o kɔnɔ kosɛbɛ o hɛrɛ tɛ k'e bɛ boli la awɔ i bɛ boli i bɛ taa min kosɛbɛ i bɛ boli i b'i ka so sira bila i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ walima i bɛ t'i yɛrɛ di fɛn wɛrɛ ma awɔ n'a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ donc nin yɔrɔ de don tolo c'est-à-dire waati c'est-à-dire le temps vraiment est menaçant awɔ au Mali maintenant awɔ waati basigi tɛ yen kosɛbɛ donc ni basigi tɛ yen papier b'an bolo papier tɛ n bolo o t'a la fo bɛɛ ka lajɛ an ni finitigiw tolo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ baara ka se ka kɛ an dɔw de don kosɛbɛ u tɛ se ka foyi k'an na ko bingani wale foyi t'u yɔrɔ ka ɲɛsin an ma tolo n'a ma kɛ ni an yɛrɛ lakanani ye sariya la baarali nin de don n'i y'a ye bolitɔ ye n'i b'a sɔrɔ papier de t'i bolo n'o tɛ a ma s'o la papier b'i bolo i boli ka taa min i bɛ taa min n'i y'i jɔ n'o ko papier filɛ nin cɛ i tɛ sɔngɔ di i tɛ sɔngɔ di i bɛ tɛmɛ a bɛ n bolo a tɛ n bolo bon tolo an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ gafew caman bɛ yan bi an bɛna n da don minnu na n'i y'a fɔ an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ an b'a daminɛ ni kunnafoni faso ka gafe belebeleba ye n'o ye l'essor ye ale da bɛ kuma dɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna fɔ Mali gouvernement ko don belebeleba min n'o kɛrɛnkɛrɛn ko journée de souveraineté k'a bɛna fɔ Mali gouvernement k'u ye nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔ u ye nisɔndiya sɔrɔ tolo min ye Mali fanga ye tolo minisiri min bɛ yen ni nin ko in yɛrɛ labɛn bɛɛ lajɛlen tun b'ale bolo kosɛbɛ Ibrahim Ikasa Maïga ale don ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions tolo ni cɛ in ale kɔni da don baara minnu kɛra san 2023 min ye janvier kalo tile 14 tɛmɛnen Mali ka yɛrɛya souveraineté ka kɛ an yɛrɛ ye maa kana na fɛn kɛ an na bilen an tɛ jɛn ni mun ye souveraineté min na a san 1 dafara tolo professeur Ikasa Maïga a da don baaraw la baara minnu kɛra a ko nisɔndiya sɔrɔla kosɛbɛ laɲini kun ye min ye a bɛ n'a fɔ laɲini sɔrɔla sabu min ye premier ministre yɛrɛ Choguel Kokala Maïga yɔrɔ ale tun bɛ lycée technique la Bamako yan nɔ a ye baara dɔw da don yen nɔ baara minnu bɛ yen n'o ye ka se ka ayiwa yɛrɛya in ye k'o kalan kɛ an ka kalandenw kunna tolo ani jamanaden caman ayiwa minnu y'u yɛrɛ ye nin ɲɛnajɛ in kɔnɔna la tolo a ko ni jamana fan o fan lajɛ k'an ka lakanabaw taabolo lajɛ minisiri ka fɔli don dɛ a ko n'i y'a lajɛ jamana fan o fan bɛ yen bi tolo ko minisiri si tɛ yen min ma taa i sen jɔ ye jamanadenw kɛrɛfɛ ka se ka nin don in ɲɛnamaya nka ni l'essor y'o fɔ tolo ale l'essor kelen ni kuma kelen in na politiquement fila bi yan olu ka kuma olu ka hakilila tɛ kelen ye Sulemani Kone ale ye M5 RFP tɔnden dɔ de ye a ko nin journée nin don min filɛ nin don min filɛ tolo journée de la souveraineté retrouvée a ko a kunbɛra ayiwa jamanadenw y'u tɛgɛ dayɛlɛ k'a kunbɛn Mali kɔnɔ yan tolo don min filɛ nin ye ko maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ yan minnu bɛ jamana kɔ kan tolo bɛɛ ko nin furanjɛla fanga in tiɲɛna a bɛ ka Mali ka danbe ani bonya ayiwa ko an bɛ k'o de sɔrɔ sisan Sulemani Kone a y'a jira k'a fɔ bi tiɲɛ don cɛ ni muso ni denmisɛnnin ni maakɔrɔba min bɛ Mali kɔnɔ yan ayiwa ko jamana si tɛ yen tolo ni
danaya o ma sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko bi ale ɲɛ bɛ min na malidenw dalen bɛ ni furanjɛla fanga in na tolo ko dun k'o ye ko belebeleba de ye k'o de la ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ ka ɲɛda min di Mali ma bi k'a bɛna fɔ an ka danbe ani hɔrɔnya ni ayiwa an ka se ka bonya an ka Maliya kɔnɔ Sulemani Kone ko nin ye ko damadɔw de ye ayiwa Mali bɛ ka min yira diɲɛmaa na bi ni Sulemani Kone y'o fɔ l'essor ka kuma na halisa Docteur Modibo Soumaré ale bɛ tɔn min kɔnɔna la ko a ma ko cadre d'échange des partis regroupements politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel Docteur Modibo Soumaré a ko k'ale dabali bannen bɛ bi k'a fɔ ko an bɛ nin don in k'an bɛ nin ɲɛnamaya ko souveraineté retrouvée ko nin tɛ waati ye ko maa bɛ seli kɛ waati min na l'essor ka kuma la ko a ko a dabali bannen bɛ sabu ko n'i y'a lajɛ tolo ko anw fɛ yan nɔ yɛrɛma hɔrɔnya indépendance o ti 22 septembre ye o ɲɛnamayara a ko an ka Mali sariya sunba o b'o ɲɛnamaya o b'o lakodɔn Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a ko Mali jɛlen bɛ ka a ka yɔrɔ dɔ to yen a ka dugukolo fan dɔ to yen tolo walasa farafinna bɛ se ka kɛ farafinna ye cogo min na a ko Mali an y'o layidu ta wa ko sɛbɛn bɛ sɛbɛn na an bolonɔ bilalen bɛ o la ko Docteur Modibo Soumaré ka fɔ la tolo ko an ka ko dɔw to yen sa k'a bɛna fɔ an bɛ kulonkɛ de la bi ko journée de la souveraineté min filɛ nin tolo k'a bɛna fɔ nbarabɔli don dɛ Modibo ko ten ko nbarabɔli de don ko n'o tɛ e k'a lajɛ ko ka bɔ Bamako yan k'i bɛ taa Jɛnɛ tolo sira tɛ yen ko kalanso 1800 o datugulen bɛ bi Bamako dafɛla la bi ni ko bɛ bɔ Bamako yan point A k'i bɛ taa Kulukoro point B la tolo ni Bamaciw ma ɲɔgɔn ye o ye e kunnajalen ye a ko ale Modibo Soumaré a ka yeli la tiɲɛna nin don min ɲɛnamayatɔ filɛ an fɛ Mali la yan tolo k'ale kɔni bolo nin ye marabɔli de ye waati min na jamanadenw bɛ k'a ɲini minnu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la lakanabaliya kama ka segin u ka sigiyɔrɔw la lakanabaliya dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa fɛ ko k'a sababu kɛ lakanabaliya yɛrɛ ye tolo maa dun bɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya kuma fɔ cogo di Docteur Modibo Soumaré ka kuma de ye nin ye dɛ tolo an ye nin bɔ l'essor kɔnɔna la n'an bɔra l'essor la Amadu e ko an t'an ɲɛsin les échos ma de les échos ale kɛmɛ ka ɲininkali dɔ bila yan a y'a yira k'a fɔ ko dabalibanko don ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a bɛna fɔ ko a taga sira ko o yɛlɛman bɛ a yɛlɛmana dɛ tolo Fasiri ka kuma de ye nin n'o ye Echo ye les échos a ko Mali premier ministre tolo ko a kɛmɛ ka makun fusaya kuma caman ye bi a kɛmɛ ka makun fusaya kuma caman ye Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko tolo politiki jɔn de ko politiki maa t'i yɛrɛ bila politiki ka bolo kan ni politiki y'i bila yɔrɔ min na i bɛ to ye dɛ o jɛlen don ni politiki y'i bila yɔrɔ min na i bɛ to ye ko kabi Choguel Kokala Mayiga sigira ka na premier ministre in na ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi taabolo kura a y'o ta o ye jumɛn ye maa ka i makun tolo ka fisa kuma caman ye ayiwa o don de kun bɛ dan na Choguel Kokala Mayiga tolo ko arabuw ka ndale dɔ bɛ yen ko ni makun ma taa ni ye e bɛ taa ni makun ye o jɛlen ɲininkali y'o ye o ye arabuw ka ndale dɔ ye ko nka n'i y'a lajɛ Mali politiki taabolo ka bi tolo premier ministre min filɛ nin ye ni ale kɔni nɛ ta maa poche kɔnɔ kuma o kuma bɛ yen Mali ko la Choguel Kokala Mayiga ka kɔn bi ɲɛ a da kun b'o la ko n'i y'a lajɛ bi nka premier ministre Nafɔrɔdama ni sisan cɛ a kɔni ka kuma man ca ɲininkali dama minnu bɛ yen ni ko kɛlen bɛ k'o kɛ Choguel ka nin makun in na ko yalima mun de kɛra Choguel Kokala Mayiga yalima a ka dɔgɔtɔrɔw de ko premier ministre kumaba in a dabila maa t'o dɔn dɛ o ye ɲininkali ye yalima jamanakuntigi yɛrɛ de ko premier ministre ma ne ni politikimaw sen tɛ ka ɲɛ ko la n bɛ ka laɲini fɛn fɛn kɛ jamana mara taabolo la olu bɛ k'u kangama sira ɲɛ i tɛ kuma i tɛ dɔ bɔ a la o ye ɲininkali wɛrɛ ye yalima o de don wa Echo tilala k'a yira k'a fɔ ko nka ko in kɔni ye dabalibanko de ye dɛ k'a fɔ de ko Choguel ka kuma ma caya ka b'a sigilen kɔ ka na furanjɛla fanga premier ministre la tolo ko a na kɛ Asimi Goyita yɛrɛ de ka laɲini ye nin ye ɲininkali don dɛ n'a sɔrɔla o de don tolo an bɛ don min na ko bi tiɲɛ la Choguel kɔni ko makun in a kɔni a y'a sira ta dɛ Mohamed Meba Tembili ale de ka sɛgɛsɛgɛli nin Echo kɔnɔna la
n'an bɔra eko kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ ale kɛmɛ k'a yira ko min ye Tombouctou Institute ye ko o maaw kɛmɛ ka gɔrituru waliya dɔw la tolo nin ye lakanabaliya kuma de ye kosɛbɛ ko n'i y'a lajɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ Nouvelle Horizon ka kuma don ko jɛkulu dɔ de filɛ sɛgɛsɛgɛli jɛkulu don kosɛbɛ ko a ma ko Tombouctou Institute awɔ ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lasɔmini kɛ ko dɔgɔkun nataw la walima kalo nataw la ko mamanci jɛkulu dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka ci ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ Tombouctou Institute ka nin sɛgɛsɛgɛli a y'a yira k'a fɔ n'a dun kɛra tolo a bɛ lakanabaliya min bɛ an fɛ yan tolo a bɛ tila ka dɔ de fara a kundama kan ayiwa n'o dun kɛra o man ɲi nin ye lasɔmi ye sa kɛ nin ye lasɔmi de ye ko an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ko hali min ye Wagner na fura dama ni sisan cɛ ko o Wagner ko in yɛrɛ tolo u bɛ sɔn hali tiɲɔgɔnyaw bɛ se ka se olu yɛrɛ ma ko n'i y'a lajɛ tolo min ka jugu ko in yɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen o de ye ko bamanci dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan tolo ka se ka min ye ayiwa lakanabaa minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye groupe signataires ye ka se ka olu kɛlɛ walima ka gouvernement kɛlɛ yɔrɔ o de y'a la kojugu ye n'i y'a lajɛ san 2022 in na tolo fɛn min ni fɛn min ye Mali sɔrɔ tolo o kɛlen bɛ k'an labɔ fɔlɔ Mali ni Faransi cɛ bi o gɛlɛyalen bɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO an ye an sen bɔ G5 Sahel fana na ko hali Niger ni Côte d'Ivoire o jamana minnu bɛ yen n'olu ni Mali fana fɔra ɲɔgɔn kɔ waati tɛmɛnenw na nin bɛɛ kɔni ye gɛlɛyaw de ye gɛlɛya minnu bɛ yen ni Mali sigilen bɛ gɛlɛya minnu kɔrɔ min ye Tombouctou Institute ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la nin jateminɛ min filɛ nin ye ale bolo nin ye a ko Kidali fanfɛlaw la coordination des mouvements de l'Azawad yɔrɔ sema ale fana sigibaw kɛlen bɛ k'a ɲini bi ko f'olu ka lakana ko jɛkulu o jɛkulu bɛ yen bi tolo n'i y'a lajɛ Mali yɔrɔnin dɔ bɛ yen jɛkulu ninnu dɔ bɛ ka t'u sigi ko nin ye n ka yɔrɔ ye n bɛ nin yɔrɔ lakana o yɛrɛ de kɛra sababu ye ko an ka finitigi ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n'u kama Général Elhaji Gamu ye welewele dakan bila bɔlɔlɔ dɔ sanfɛ n'u k'a ma ko WhatsApp ko sigida minnu bɛ yen n'olu bɛ ayiwa Kidali mara ninnu na k'u ka fara ɲɔgɔn kan u fana ka se k'u sigiyɔrɔw lakana Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ dɛ tolo ni Nouvelle Horizon fɔ min ye Soir de Bamako ye an b'ale ta kɛ ale ko min ye Turki jamana ye k'a bɛna fɔ ale kɛmɛ ka drone kura dɔw di Mali finitigiw ma ko finitigi ninnu yɛrɛ ye baara daminɛ n'a ye koyi tolo ni pankuru minnu filɛ nin ye n'an k'u ma ko drone ni u bɛ kɛlɛ kɛ olu de bɛ mugu fili ayiwa kɛlɛkɛyɔrɔw la drone minankuraw don Turki jamana a sanna u fɛ kɔsa in na ko nka drone ninnu u ye baara daminɛ dɛ drone minnu filɛ n'u k'a ma ko Bayraktar k'u bɛ ka bamanciw u sigiyɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ ka taa mugu fili u kan yɔrɔ an bɔra ka jɛkulu dɔw ka labɛnw fɔ sisan nka ko ninnu fana minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mondoro ye Mali ni Burkina cɛ fanfɛlaw de don ko drone minnu filɛ ni Mali y'u san a bɛ n'a fɔ drone ninnu bɛ k'u ka baara kɛ sisan n'i y'a lajɛ Mondoro fanfɛlaw la ko Mondoro ale ni dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Tigila kungokoloba in kɔnɔ dɛ ani Arbenda a bɛɛ lajɛlen ye Burkina ni Mali cɛ fanfɛlaw de ye fo ka taa se Nansonbo ma o ye fana ye Burkina dugu dɔ bɛ yen an sigiɲɔgɔn dugu don o b'a ni Burkina cɛ tolo n'i y'a lajɛ ayiwa bamaci jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Katiba Serma ye olu de dagalen bɛ nin yɔrɔ in na fo ka taa se groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu fana bɛ Mondoro a kungokolo in kɔnɔ nka min ye Mali finitigiw ka drone ye tolo u ye wulikajɔ min kɛ ko a nɔ bɛ ka ye bɛ ka bamaci u bɛ k'u sɛgɛn nin yɔrɔ in na kosɛbɛ yan'an ka bɔ soirée kɔnɔna la tolo nin y'an kunnafonidilaw ka kibaruya ye ko association des éditeurs de la presse privée ASEP a kɔnɔna man di bi sabu min ye Ousmane Balo ye o min ye ASEP secrétaire général ye a ko jɛkulu dɔ bɛ yen a damana jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye comité transitoire ye k'o sigilen bɛ k'o bɛ fɛ ka bureau min sigilen bɛ ASEP kunna dɛ k'o bɛ ka bureau in senkɔrɔma cɛ
awɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu min sigira damana o fana maa dɔ bɛ yen ko u ye sigi dɔ kɛ n'o y'u ka assemblée générale ye i n'a fɔ u ka sariyaw b'a fɔ cogo min na ko bureau min bɛ yen n'o o sigira bɛɛ fɛ dɛ o bureau yɛrɛ ka mandat ma ban fɔlɔ ko bureau de wulila ka wuli ka bɔ ko minnu bɛ yen n'olu ko ɲɛmɔgɔ n'o ye Usumani Dawu ye k'a ka baara ma se ka san sɔrɔ ko laɲini min kɛra a fɛ o ma se ka san sɔrɔ ko f'u ka jɛkulu dɔ sigi joona joona walasa ka se ka ASEP a kisi a bɛ n'a fɔ bɛn de tɛ yen bi tolo ASEP n'o ye association des éditeurs de la presse privée a kɔnɔna la bi gɛlɛya misɛnninw b'a kɔnɔ u selen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya jɛkulu bɛ yen u kɛmɛ ka taa sigi ko fo ale ka ayiwa baara ta tuguni bureau min bɛ yen ko ka baara ka jɔ wa ko kunnafonidilaw yɛrɛ ka wariko n'o ye aide à la presse ye o kuma wulilen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko Usumani Dawu ko o tɛ n'a fɔ k'o de ye kunnafonidilaw ka gɛlɛya bɛɛ ye gɛlɛya wɛrɛw bɛ kunnafonidilaw dala min tɛ wariko ye k'u k'o ɲɛɲini k'a bɛna fɔ o de tɛ dɔw fɛla ye kunnafoni filɛ nin ye le soir de Bamako n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin enquête ma de ale y'a jira ko a bɛna fɔ ko min ye EDM ka kabulu ye ko o maaw bɛ ka sonyɛli waleya mun n'o bɛ ka bolo da o ko la k'a bɛna fɔ ko zon yɛrɛ bɛ kule la koyi ko zon ka kule fɛn zon natolo kuma bɛ yan l'enquête ye nin kuma fɔ énergie du Mali EDM SA tolo k'a bɛna fɔ ni zon kulela zo la ni zon kulela zo la ni kuma nin ka girin koyi société énergie du Mali tolo ko a bɛna fɔ yɛrɛ lajɛya ni yɛrɛ lajɛya fasodenw ɲɛkɔrɔ ayiwa ko de u bɛ ɲini ka kɛ u taabolo de sisan sabu ko ni ye énergie du Mali lamɛn ko décembre kalo laban ka taa novembre kalo la ka na décembre kalo la san laban na k'u ye kunnafoni dɔ di ko u ka poste dɔ filɛ nin 15 Bugu ko kabulu ko min n'i y'a fɔ sisan dɛ ko maa dɔw taara u ka kabulu suɲɛ nka tolo Fasiri ka kuma la l'enquête y'a jira k'a fɔ ko k'a bɛna fɔ ko EDM bɛ ka yɛlɛ maaw la de ko EDM dɛsɛlen bɛ ka courant di maaw ma k'u tan bɛ u dogo nin kabulu suɲɛ ko in kɔfɛ ko a kabulu suɲɛ dun maa wɛrɛ dun tɛ dɛ maa minnu tara baara la ko k'u don énergie du Mali la n'u ma contrat ma di u ma olu de bɛ ka nin baara ninnu kɛ wala olu de bɛ ka nin kabulu ninnu suɲɛ tolo k'o turu ta ka da maa wɛrɛ kunna ko e b'o turu ta ka da maa wɛrɛ kunna mun maa minnu b'a baara ɲɛdɔn tolo olu de bɛ nin baara kɛ n'o tɛ ko jɔnni de bɛ farinya tolo ka taa fɔ k'i bɛ taa courant k'i bɛ t'i bolo don o la k'i b'o suɲɛ i tɛ sɔn courant dɔnba ale de bɛ courant suɲɛ wa ko n'i y'an compteurs yɛrɛ lajɛ compteur Isago n'a ɲɔgɔnnaw minnu b'an ka sow kɔnɔna la tolo ko hali n'i y'a lajɛ a minnu bɛ suɲɛ a ko minnu bɛ yen n'a u ye turu cɛ énergie kɔnɔna la u bɛ énergie dɔn u bɛ courant baara dɔn tolo ko a bɛɛ ye janfaw ni ayiwa ko kolokololenw u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ enquête de k'a fɔ dɛ an ka fɔ tɛ i bonya b'a la n'an bɔra enquête kɔnɔ an k'an t'an ɲɛsin Mali Tribune ma de Mali Tribune ale da bɛ douane kuma la a y'a jira k'a fɔ ko min ye 10% ko kuma dɔ ye k'o bɛ ɲini ka na ni farafara ye koyi 10% kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye o tolo kɔsa in na Mali douane k'a bɛna fɔ ni u ye sira kura dɔw de ta sisan janvier kalo in na n'a bɛna fɔ ko u bɛna 100 sara ka 10 k'o fara ayiwa maa minnu bɛ bolimafɛn ta ka bɔ jamana kɔ kan bolimafɛn sen naaniw de ko don mobili feerela minnu bɛ yen n'u bɛ mobili kɔrɔw san ka bɔ jamana kɔ kan ka n'a yan tolo ko douane u bɛ min sara douane ye n'u k'a ma ko impôt spécial sur certains produits u k'a ma ISCP o impôt in dɛ dɔ de farala o kan min ye mobili feerelaw ye minnu bɛ yen n'u bɛ mobili ta ka bɔ jamana kɔ kan na u y'a jira k'a fɔ ayiwa ko in a ma sara olu la fɔlɔ ko in kɔni taara olu ɲinɛ ma olu balila min na maa min bɛ yen n'i bɛ mobili san ka na jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ fara i ka impôt sara kan mobili feerelaw y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen yɛrɛ la u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen Bubakari Jara ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ma ɲɛfɔ olu ye ko kɔni taara de ka na cun olu kan n'a ma ɲɛ k'o kɛra olu ma ban ma dɛ k'u tɛna grève wɛrɛ kɛ dɛ nka u b'a ɲini Mali douane de fɛ u ka bɛn ko la fɔlɔ ka ko in yɛrɛ ta kuma o y'a sɔrɔ u bɛ sigi ka fɔ la bɛn kuma kɛ ko la fɔlɔ nka ko maaw k'a dɔn k'a fɔ
gɛlɛya bɛ olu mobili feerelaw ka bi coronavirus ko n'a ɲɔgɔnnaw u ye caman bɔ u ka sɔrɔw la n'a fɔra ko dɔɔni bɛna dɔ fara u ka mobili tataw ka kana o salew kan ko maa min kɔni bɛ mobili san ni mobili bɛ feere i ma 1,000,000 1,000,000 ni 20,000 walima 1,000,000 ni 30,000 i k'i sigi n'o ye Mali tribune de y'o kosɛbɛ n'an bɔra o kɔnɔ e ko an t'a datugu ni Kalum ye info ye Kalum info ale ko min ye Imam Mamud Diko ye k'a ye kumakan fɔ ko ye k'a ko a ye sabali dan tɛ sabali la Kalum info tolo ni kuma in bɔra mun sen fɛ yɔrɔ Mamud Diko a sigilen ka bɔ Arabi Saoudite ka na Mali kɔnɔ yan Imam Mamud Diko sigira ni jɔnjɔn ye walima sigira ni Mali tɔgɔ jali de sabu alisilamɛw ka jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ yen tolo n'u kama ko Ligue Islamique Mondiale Mamud Diko de taara ka bila o kɔnɔna la tolo k'a fɔ ko karisa diinɛ ko la wa a foyi tɛ fɔ e kɔ e bɛ bila an ka jɛkulu in kɔnɔ diinɛ ko kuma mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa Mamud Diko an n'a sara i la Mamud Diko taara o de la ka bila o jɛkulu in kɔnɔna la tolo k'a segira ka na Mali kɔnɔ o diyara jamanadenw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Mamud Diko kɔ olu de bɔra ka taa a kunbɛn kunbɛli de la dɛ tolo ko gaziw ciw ni ayiwa finitigiw ani groupement mobile de sécurité GMS maw olu ni ayiwa Mamud Diko kunbɛbaw karila ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ ko a ka jɛkuluba n'o ye CMAS ye n'o ye Jawara tɔgɔ in ye ko gazi taara yɛrɛ sɔrɔ fo Mamud Diko ka mobili kɔnɔ o dun t'a dɔ ye dɛ Mamud Diko ko a ye sabali dan tɛ sabali la Kalum info tolo an b'a bila yan ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inchallah gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma aw ni ce a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ